أعوذ بالله السميع من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين، آمين. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة. الحمد لله، silamɛw, bi an bɛ Ala fo ka Ala barikada, ka Ala waleɲuman dɔn, ka Ala tanu, masa min ni min y'a kɛ, n'a ye min kɛ, o de ka ɲi. Wa n'a ko a bɛ min kɛ, a tɛ i sara mɔgɔ la o kɛtɔ la. An bɛ Ala fo ka Ala barikada, Ala min sɔnna k'an ɲuman bɔ yan hɛrɛ la, an ka jamana kan, Mali kɔnɔ yan, ka taa tournée na jahadi la fi sabilillah, ka tila ka segin n'an ɲuman ye ka na denbaya ɲuman sɔrɔ yan. Foyi t'an fɛ ka Ala in fo, ka Ala barikada, ka Ala waleɲuman dɔn. Bi, ni Ala sɔnna, le 8, 11e mois, l'année 2019, nansara kalo tile 8, san kalo 11 na, san 2019 san, inshallah. Komi a b'a kalama cogo min na, an kun bɔra an ka jamana kɔnɔ yan donc ka taa an munumunu jahadi la, Ala ka diinɛ dɛmɛni sira kan. Bon, Ala sɔnna, an ɲuman taara k'an ɲuman segin, k'a yira aw bɛɛ la dɔrɔn k'aw fo. An baden minnu y'an dɛmɛ fɛn o fɛn na, an ka foli ni tanu ni barikada bɛ ɲɛsin a bɛɛ ma. An bɛ foli daminɛ Maliyɛnw la ka taa Burukinakaw la, Burukina bi, an b'u fo kosɛbɛ. Ayiwa, o kɔ tɛmɛnen kɔ, an bɛ taa Lomekaw la k'u fo, k'u barikada, k'u waleɲuman dɔn. O kɔfɛ, an bɛ taa Kotonukaw fɛ yen, n'o ye Bɛnɛkaw ye, an b'u fo k'u barikada, k'u waleɲuman dɔn. O kɔfɛ, an bɛ taa Centrafrique jamana kɔnɔna na, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Cameroun, an bɛ taa yen nɔ, an bɛ yenkaw fo k'u barikada. Doualakaw, an b'u fo, an bɛ Yaoundékaw fo, an bɛ kanuɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo Cameroun territoire sanfɛ. O kɔfɛ, Guinékaw fana tulo b'an na, ani central jamana caman, Congo Brazza, o ni jamana caman, Gabon, an ka foli bi u bɛɛ lajɛlen ye k'u bɛɛ don kiramandonya na. O kɔfɛ, Abidjankaw fana, an b'u fo k'u barikada, k'u waleɲuman dɔn, ka dugawu k'u ye. Nigériakaw, an tɛ ɲinɛ o kɔ, an ka foli b'u ye nin kɛnɛ in kan. Abidjan, Yopougon Port-Bouët, an ka foli bɛ yen mɔgɔw bɛɛ lajɛlen ye. Zimbabwekaw, Côte d'Ivoire jamana kɔnɔna na, Abidjan, an ka foli b'u ye. An ka foli bɛ quartier bɛɛ lajɛlen mɔgɔw ye, k'a yira dɔrɔn k'a fɔ an ɲuman donna Mali kɔnɔ, inshallah. Nin saga in na, n bɛ Yirimajɔ Kadɔbugu la, n yɛrɛ ka denbaya kɔnɔ, baasi foyi tɛ n na, Ala ni aw ka dugawu. An baden minnu fana b'an suit YouTube sanfɛ ani a tɔgɔ ye di, réseaux sociaux sanfɛ, Facebook sanfɛ, o n'a ɲɔgɔnna caman, foyi t'an fɛ ka foli kɛ bɛɛ lajɛlen la, ka dugawu kɛ bɛɛ ye, ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ, ka ɲini Ala fɛ sijan ni kɛnɛya la, ko ɲuman, lafiya, Ala k'o di ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma. Ala k'an balo tiɲɛ kan, Ala k'an fatu tiɲɛ kan, Ala kana kɛ nafigi kira na zuruw kama, sallallahu alaihi wasallam. O kɔfɛ, alhamdulillah, mawuludu ala nabi, o de ye sini ka dugu jɛ sinikɛnɛ na, n'o ye le 9 ka dugu jɛ le 10 la, kira sallallahu alaihi wasallam a bangeni, kira bangeni, Muhammadu Mustafa bangeni nisɔndiya fɛtili diɲɛ kɔnɔ. Ayiwa, alhamdulillah, o ye koba ye, o ye ɲɛtaga koba de ye. Fitiriwale kafiri, Ala ye diɲɛ da kira kama, ka lahara da kira kama. Ni diɲɛ wulila kira kama k'u bɛ kira tanu fɔ Ala kama, o bɛ bɛn o ye diɲɛ ka baara kɛta yɛrɛ ye n'a y'a dɔn. O tuma, foyi t'an fɛ ka mawulukɛla bɛɛ fo, k'a ɲini Ala fɛ, jama min donna Bamakɔ yan mawulu kama ani yɔrɔ o yɔrɔ la mawulu kama, Ala k'o ɲuman don, Ala k'o ɲuman segin. O kɔfɛ fana, an ka zamizabi, n'o ye seyidi ye, a seyid alimufadilatu Sharif Usman Madani Haidara alimurisidu dal kitabi wa suna sadu ziwaza, an b'a fo ka barikada, ka waleɲuman dɔn, k'a ɲini Ala fɛ, jama hɛrɛma min nana, Ala ka jama kunjɛ hɛrɛ la, Ala kana tɔɔrɔ foyi kɛ an karamɔgɔ la. Jugu minnu bɛ karamɔgɔ la, Ala de b'o dɔn, Ala k'u lebu, Ala kana an kɛ karamɔgɔ jugu ye, Ala kana an kɛ nafigi kira hɔrɔma kama, sɔlɔ rasul. A balimakɛ min don, a n'a denkɛ n'a ka kalanden, n'o ye Ali Badara Sangare, Mali la, Bamakɔ, Yirimajɔ Kadɔbugu la, ka dakuruɲɛ fila foli kɛ ka yira aw la k'a fɔ an ɲuman donna, baasi foyi t'an na, ka dugawu kɛ bɛɛ ye, k'a ɲini bɛɛ fɛ. Dakuruɲɛ fila min o de ye nin ye. Aza salamu aleykum warahmatulahi taala wabarakatuhu. A k'an bɛn waati wɛrɛ.